la rédaction du Mali aywa ale koni akumambe mimetalike aywa anfa ani ankramo Ousmane Chérifou Malani Aidara ne ka fo ni wati laban nunu koni penela ibna ka fo Mali ale ni Algérie che kramo Abdou Touré wati jan koni tegara an kun temera an kun te jike nyogon tege ngani ala nana ka nawye ni wati laban nunu koni penela jamana nunu besigi tabali kelina tege di nyogomo ulu sabatira ibay ka fo bara nyogonyo ulu koni pene bala ka sabati na manya ka be ni towala Ousmane Madani Chérifou Aidara ako kale aklibe akorokela kuyi akoroke no be ire bengema ni ode Mamadou Diko bi ambe wati mi rekoni fenela ba ka fo ale koni ayesa chama Aidara ko nyamile Mamadou Diko ene benge ne benge koni mutaka ba mutaka ni ne benge iga karam okay ne kolositigi de kuyi e mana kolosu yewa sidi do wulu kana nga kolo shabi to bale sanfe aywa karamota nda fala kono bintige aywa ya fa deli ya fa karamo ya fala iba ka fo mi Mamadou Diko iba ka fo awe wati jare koni bo ale koni keleme ka minye bismillah mine aywa krenkena la Algérie jamana re koni feneka iba ka fo wati temelon koni fenela iba ye ka beni Mali ale ni Algérie ul kunte jikira nyogon tege akona manya abeni ketuga koni fenela Ousmane Madani Chérifou Aidara minye ambela jelen karamo okay iba ka fo ale koni ay ko kale wole dake kam ni janvier kalo kleta ani flala ni mawre ko ni hakli bala minye jamana nyema ore ko ni nyekoro ni e dinetigi jamana dum bela jele ko ni wolel ko wati mina kata minye ay was angura foli ko ke jamana marabara ko ni fenela Ousmane Chérifou Malani Aidara ko ni kenekele ale manyine fiu ale korake akoni wati ja abe jamana re ko ni koka ale ko ni banyi ni jamana marabara ko ni fenefe minye fereni de bali bela jele kasega tike mimba to aywa Mamadou Diko ale na seka sigana jamana kono toga mina kasoro ama gelera kono penesoro o temele ko fe karamo Abdou Touré mi metalike ay waka beni janvier kalo kleta ani wore Ousmane Madani Chérifou Aidara ako juma senfe minye kutuba re kono keneka amanyi ni kuma kele wore kono peneko aye mi fo ay wa jamana marabare kono penena asigina o ka kalando olure kono bela jelen kono nyena ko bi ambe wati mina minye jamana mo be beni kile ko ni fenela minye anga dinatigi chama olu ko ni mineleme ko ludo berela minye politiki ko sirafe mado olu re ko ni fenebe ku yero soro berela ako ale ko ni banyi ni jamana marabo olu re ko ni fenefe ni tegebe se ga boni ma ko folo nunu re ko ni kana o kake ngani welebe se ga da ale re ko re fene mano ye Mamadou Diko ye ni ale ko ni ba Algérie jamana re ko ni feneka ka wele bla fenema akana jamana re ko ni fene kono siniya ale ni badia la kasoro ama gele re ko ni fene soro Mamadou Diko to di Ousmane Chérifou Malani Aidara le grand guide ba ka fo aka kuma ore ko ni fene kon nala ba ka fo ko ni ferewu be sega tige mimba to aywa minya ale korke ona sega singena to mina jamana re kon nala ako abanyi ni jamana marabo re kon fene fe ko ale re kon hakli sigi wakli sigi de jume ka fo ko ni aywa Mamadou Diko re kon fene sigina aywa jamana kon nala ko toro ni gelea foi ore ko ni o fene tenasro akana do doro re kon fene made minye joro mi re kon ni kumbabulo jamana inglani ani jamana nyeta la o joro o kona seka kalfa ara kon natuga mina mimba to be ani kliya o na seka sabati aywa mi jamana kono ani jamana do o re kon nyogone che akobi ambe wati mi re kon fenela ibina ka fo minye jamana marabo ye ale be seka femi kon nyinu fe o de ku tege bo ka jamana dembe la jele ku wole mami no o ya mine odo ni mami re kon fene ma mine aywa ala re kon mbado yi tege bo bela jele kon fene no fe aywa ako ale re kon mbe o de nyini jamana marabo o le kon fene fe ni wati re kon fenela siratige kele re kon fenela aywa minye aywa Mamadou Diko aywa mi metalike krenkenala aka wali nyimondo ani aka wulika jo aywa akoni manyine ko nyeshi jamana marabo o le kon fenema mi metalike general Assimi Goita ale kon ye ayira ka fo aywa ko dona nataw kon fenela ko ubina fere ni dabalu blasenga ni ubina ke commission re kon feneye munu mu wakli re kon feneto ala aywa wali maslamia wali mi mega ke anga jamana kon nala bi ani mamunu meka bo anga jamana kono kata islamia kata kala dugu woro kono fenela yalima ibai ka fo ubeta min kala yalima ubala kana ko de ke an fe ani no islamia to la wa walima no asro islamia re kono ye layini mu re kono ke wa ibai ka fo ubuko ubara o kasega ulure kono feneke wa ko ni ala na kala sona maduna nataw kono fenela
ayiwa o fɛɛrɛw o n'o dabaliw olu kɔni natigɛ ayiwa min bɛ tali kɛ fasiri sɛbɛn b'a la a kɔni y'a yira k'a fɔ ni kun ye waati tɛmɛlenw kɔni fɛnɛ la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya o kun bɛ Mali ale ni Algérie kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲa sisan kɔni kɛnɛw olu kɔni jɛra ka kɛnɛw ko olu yɛrɛ kɔni furan min ye Mali ale ni Algérie u bɛnna ko la Mamadou Diko ale kɔni bɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa fɛɛrɛ ni dabali jumɛn na se ka tigɛ jamana marabaaw fɛ min b'a to ale kɔrɔkɛ o na se ka segin ka na so ka na denbaya lajɛ ka na denw lajɛ min ye mɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ni ɲɛda olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o fɛɛrɛ o na se ka tigɛ cogoya di jamana marabaaw fɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ o ɲini jamana marabaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u ka se k'o kɛ nin waati in na nka min ye fasiri sɛbɛnba ye a ye jɔrɔna ko ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o fɛnɛ tengu o de ye jɛkulu min bɛ nɔ ni a bɛ wele ko n'a bɛ wele ko CFR ni o de ye coalition des forces pour la République Mamadou Diko ale taara i yɛrɛ sɔrɔ o min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o de ye jɛkulu min ni o bɛ maa minnu ni olu murutira jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka t'u da jamana ko ka kɛ jɛkulu ye ayiwa min ye bisi basa ye k'u b'o don mara kɔni fɛnɛ la ale yɛrɛ kɔni selen a tɔgɔ sɔrɔlen kɔ o jɛkulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la e ko o tɛna gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ don Mamadou Diko ale yɛrɛ kɔni ka segin na ka na an ka jamana kɔnɔna la wa Patrice Sɛbɛnba Adama Berté an ye min salo ka bɔ la rédaction du Mali kɔnɔna la Sirifukɛ jɛkulu in sigila cogo jumɛn jɔnw ye liste dilan est-ce que maa minnu tɔgɔ bɛ fɔ a la est-ce que a mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'u ye jɛkulu in maa ye wa Diko ka imam kɔni y'a jira k'ale y'a ye min ye de parrain tɛ mais tɔgɔ u ka appellation wɛrɛ de bɛ yen n kɔni hakili bɔr'o kɔ mais ani parrain bɛɛ de kelen quoi Masare Sadam maa bɛ se ka waso ni fɛn kelen min ye ni n'a bɛ taa lahara o y'i kunkolo la dɔnni ye ne bɛ n bolo kari ka don i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin maa min y'a sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Sekuba ko a ko Andere jamanaba min bɛ n'o ye k'a dɔn Russie jamana ye tile fila in na a kɛlen bɛ ka welemada kɛ k'a fɔ a b'a ɲini AES jamanaw fɛ u k'a lajɛ an ni CEDEAO an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a dɔn ji kɛ ɲɔgɔn dɛgɛ cogo min na sango min ye baara kɛ ɲɔgɔn ye o bi sɛbɛkɔrɔ sabati an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin ye Russie ka welemada kan ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow ta k'u lajɛ a ko min ye Russie jamana ye ani k'a dɔn AES jamanaw n y'a dɔn an ka baara ɲɔgɔnya bɛɛ y'o dɔn i k'a dɔn nɔgɔ t'o la wa an ka kelenya i k'a dɔn sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ o de la min ye k'a dɔn Russie kaw ye u kɔni de k'a dɔn nin welemada kɛ tile fila in na ka ɲɛsin k'a dɔn CEDEAO ani AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ma a ko min ye nin kɔrɔfɔ in ye a sɔrɔla mun fɛ a ko tile fila in na min ye Rusikaw ye u ka ministre min ɲɛsinen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla ma ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov ale ni k'a dɔn Ghana jamanadenw olu fɛnɛ ka ministre min bɛ n'o ɲɛsin bɛ Ghana jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla ma ministre des affaires étrangères n'a tɔgɔ ye Samuel Ukezoto Ablakwa a n'o de k'a dɔn lajɛ kɛ o lajɛ min kɛra a ko min ye k'a dɔn nin kɔrɔfɔ ye a bɔra k'a bi tali o kuma min ye Russie jamana ani k'a dɔn Ghana jamana u fɛnɛ kun bɛ k'a dɔn gafe tigɛ nɔ bila la min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn u jamana fila u fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛla baara kɛ ɲɔgɔnya Sadam o tɔ bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ sinsin cogo min na a ka ja min ye k'a dɔn ko wɛrɛw ye hali bi dɔ bɛ fara k'a dɔn u ni ɲɔgɔn cɛla baara ɲɔgɔnya u ka cogo min na o sɛbɛnfura olu tigɛ nɔ bila la o tigɛ nɔ bila senfɛ min ye k'a dɔn Sergei Lavrov ale de k'a dɔn nin kɔrɔfɔ in da ayiwa Ghana kaw ka nin minisiri tulo kan k'a fɔ ale b'a fɛ sa CEDEAO jamanaw ani AES jamanaw AES jamanaw min ye ale teriba ye a b'a fɛ sa u ni k'a dɔn CEDEAO jamanaw ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ sango min ye baara kɛ ɲɔgɔnyaw ye lakanako sira fɛ ani k'a dɔn sira wɛrɛw ka an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ cogo min na Russie jamana u ka ministre des affaires étrangères nin kɛra ale ka kɔrɔfɔw ye sɛbɛnnikɛla ko ale fɛnɛ ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ganakaw ka nin ministre ye min ɲɛsin bɛ Russie jamana ani min ɲɛsin bɛ Ghana jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla ma a fɛnɛ y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ Russiw ka ministre k'ale bisimila ani kuma ɲɔgɔnya ni baara ɲɔgɔnya minnu dɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ k'a dɔn ale nimisi wasara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn bɛn ni kelenya ye o bi na i k'a dɔn farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn sira o sira kan a ko o y'olu ka laɲini ye o kuma min ye k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn bɛn ka nati a ko bi na ni sira o sira ye ale bɛ ala ɲini o de la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow ta k'u lajɛ a ko nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ
min ye Sergei Lavrov ye a y'a jira k'a fɔ CEDEAO jamanaw u ni Russie jamanaw ko u fɛnɛ t'a fɛ ka baara ɲɔgɔnya kurakuraya min ye k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn dɔw ye olu tigɛnɔbilalu i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw tigɛlen don a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye k'a dɔn Ghana jamana ye o ka jamana a masakɛya o bɛ k'a dɔn cɛba min bolo bi n'o ye John Dramani Mahama a k'o ka jiden ye k'a dɔn maa kofɔlen ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ min nɔfɛ o ye k'a dɔn bɛn ni kɛlɛnya o fɛnɛ min nati k'a dɔn farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sanko min ye farafinna kelen bi fɛ jamanaw ye an bɛɛ bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o de kɔni ye k'a dɔn laɲini ye nka Sergei Lavrov a ma bɔ kuma na fewu a ye walawalali kɛ a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ minnu bɛ k'a dɔn Sahel kungo kɔnɔ a ye jamana dɔw ta tɔgɔ ma a y'a jira k'a fɔ min ye Faransi jamana ye a ko in dogolen dɛ Faransi b'a la ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin k'a dɔn maajugu ma maajugu minnu kɛlen bɛ ka marifa ta k'a dɔn Sahel kungo kɔnɔ ka ɲɛsin k'a dɔn maanifin gansanw ma binkani cɛjugu minnu b'a la ka taa ni gosɛgɛrɛ a ko Faransi n'u de bɛ jɛ la a ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye o tuma k'ale bɛ min ɲini o de ye k'a dɔn AES jamanaw ani CEDEAO jamanaw nin bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn an ka kɛ kuluba kelen ye o tuma min ye lakanako ye an bɛɛ bɛ se ka jɛ ni k'an k'a da o la cogo min na sanko k'a dɔn gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min na a ko de kan ka kɛ an bɛɛ ka laɲini ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ dugawu kɛ o min ye CEDEAO ye ani AES ka fara ɲɔgɔn kan n'o de bɛ se ka kɛ ni k'a dɔn bɛn nati sababu k'a dɔn AES jamanaw kɔnɔ an bɛ Ala deli k'a dɔn a ka k'o cogo la nin kun ye sɛbɛn ye an bɔra n'a ye info matin kɔnɔ Segu Baka Fasilu don Dra Sirifukɛ n bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa sɛbɛya ye n bɛ n tɛgɛ dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min bɛ n'an ka ma ko lɛndipana ni o ye kanabila ye sɛbɛnnikɛba a kumanen bɛ min ye wulikajɔw ye o kɛla waati laban in na janko kiirisow ka magɛn joona joona sɛbɛnnikɛba o de ye min ye MBS ye a ko an ka jamana kɔnɔna na min ye kiiriw kɔnɔ min ka dada ɲɔgɔn kan min ye kiiri min bi Abdurahmani Keita ale ko fɔ n'ale ye fasirikɛba ye ni min ye fasiri sɛbɛn min bɛ n'an ka ma ko le témoin chéré ale de ye o fasiri kulu ɲɛmaa ye ko ale kɔni ka kiiri kun bolodalen bɛ ka bɛn tɛnɛ ma min ye utikalo tile 17 ye kiiri bolodala min kɔni ye maa min bɛ n'ale ɲangilen don walima maa min jalagilen don an ka fɔ ten ale kɔni yela min ye jalagibaw olu ka ban kan nka kiiri kɔni a ma bɔ dɛ a ma ale ɲininka n'i y'a ta k'a lajɛ ni ye hakililajigi ye min ye an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 9 min ye Abdurahmani Keita a welela ka a ɲininka ani k'a bila min kɔni ye koba 4 ni ɲɔgɔn cɛ jamana sariya bolo min bɛ yen n'o bi min ye waleyajugu minnu bɛ kɛ an ka kunnafoni sira kuraw sanfɛ an ko o de ma min ye pôle national d'anti-cybercriminalité o wulikajɔw olu bi banba fɛn min kan o kɔni ye fɛnw de Mohamed kɛ Kulubali ɲɛmaa tɛ Kulubali ya Sirifukɛ n'i ye cybercriminalité kɔni fɔ yakili bɛ jigin maa min na o Kulubali de ye Sirifukɛ nin ko in ye aw maa kalanenw ka ko de n'o tɛ anw kɔni an ka foyi tɛ nin na karamɔgɔ nin bɛ bɛɛ ko fɔ koyi hali ni ma kalan kana kalan yɛrɛ hali subhanallah bɛna mun f'i na tiɲɛ don dɛ maa karata kɔni o gɔsɔ kuma bɛ n jo b'a la ye koyi kamalen dɔ bɛ yen ale ye o ye a bɛ kungo kɔnɔ k'a bɛ fura de bɔ nka ɲɛ b'a kuma o kuma o n'ale bɛ kari ɲɔgɔn na a na kɛ ale fana ye anw ka maa dɔ ye kana maa tɔgɔ fɔ dɛ e ma énergie directeur kura yan mun bɛ t'i sigi réseau sanfɛ ne de ko a kɛ tan ne de ko a den tan a bɔ tan ayi mais Sirifukɛ ne bɛ mɔgɔ caman jalaki o la kuma dɔw la anw bɛ kuma minnu kɛ arajo siraw ni kunnafoni sira wɛrɛw fɛ a b'a to ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ taa siraw don mais n'o kɛla ka ban o t'a kun bɔ i kan'a fɔ a bɛ se ka kɛ e hakilila min fɔ a dɔ la a kun b'olu yɛrɛ la ka ban olu ma hali e ta mɛn donc n'i y'a kɛ nin kɛcogo la dɔrɔn a bɛ mɔgɔw baara gɛlɛya ni kɔn ma kɛ mais e ma y'a kun don a commencé ka don veste don na a bɔra chemise don na k'a kɛ bazin ba don ni Sulemani Ayidara Sirifukɛ namu gɛlɛya min ye wulikajɔw ye min ye wulikajɔ kɛla ka ɲɛsin min ye Abdurahmani Keita ma n'o ye journal témoin ye ani rédacteur en chef ye u y'a wele nka ɲininkali ma bɔ sabula a jirala k'a fɔ min kɔni ye maa kolomanba dɔ bɛ yen n'o bi min ye nin sariya bolo kɔnɔna na k'o ma ye a kɛnɛ kan k'o de kama k'a ma ɲininka n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɔra fɛn jumɛn na jamukan dɔ bɛ yen o senfɛ a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye kilaliman
mara ye ko kɔni bɛ ka mara bi min ye yada ali fɛ ni o bɛ min ye kulu min bɛ yen nɔ ni o ye jeune min ye ni o ye mouvement de soutien de l'islam musulman n'ale o ɲɛmaa ye k'o de bɛ ka Kidali mara ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana o bɛ gu fɛn min na avril kalo tile 25 san 2026 gɛlɛya min y'an ka jamana sɔrɔ Kidali min kɔni ye ale fana ma to kɔ a la Kidali binna min kɔni ye o kɛlɛ o senfɛ a y'a jira min kɔni ye nin ko ninnu ye kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ min kɔni Kidali a mara bɛ Yad Agali de bolo o kuma fɔ min ye kunnafoni dibaw ye kunnafoni jɛngɛn siraw kunnafoni ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ a labanna ka wele min ye ka se ka a ka kuma fɔlen ninnu k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka la a bɛ gu fɛn min na ani taasiraw ye minnu ye a labanna min kɔni ye bɔgɔ jeninen ye ale kɔni a ye min kɔni ye tɛgɛ to a kan nka k'a bila ka taa min ye kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye jalakiliw ye olu bininba kan jamana ko a ye jamana buruja fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ye hakilila kelen ani kungelila kelen k'a ye o lacɛn o kɔni min ye kiri o de bɛ k'a makɔnɔ sisan kunun kɔni welela a ma bɔ min ye kiri bilala utikalo o kili 31 na nka sani o cɛ min ye jɛkulu min bɛ yen ni kɛn yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ jɛkulu don ni a bɛ fɔ o ma ko ONG min ye Oman Rights Watch ale kɔni kumanen bɛ ko min kɔni ye wulikajɔ ye k'u ka sabati joona sabula o tikalo min bɛ n'an b'a la o tile 5 tɛmɛnen ale y'a jira k'a fɔ kunnafonidila a man ka minɛ ni ɲɔgɔn ko la ko sabula k'a y'a ka fɛla fɔ k'olu bɛ mun ɲini jamana faamaw fɛ k'a ka kana bila kɔrɔlen filɛ nin an ye min sama ka bɔ min ye l'indépendant kɔnɔ u ka bibɔli la directeur yɔrɔ ne kɔni ne bɛ min jalaki émission ye post production ni minnu y'a monté Sirifukɛ vous voyez souvent vraiment e ne bɛ fɛnw ye cogo kelen na quoi fɛn o fɛn tɛ yen par exemple sisan an ka nin émission ye direct don mais n'anw ye kuma fɔ kuma min ye kuma porokotolen jamais minnu b'a ta k'a jouer de t'a bila n'o kuma porokotolen jamais au grand jamais an bɛ mun fɔ yan kuma dɔ la Sidi après l'émission ale de b'a ka correction kɛ ni porokotolaw bolo kuma kan nin fɔ direct la ale b'a corriger a bɛ sɔrɔ ka bila bon n'a kɛra k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn ka fiɲɛw ni ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw ta ni ye a siɲɛ filanan ye video tigi dɔ fana bɛ yen nɔ a bɛ yɛlɛ a bɛ video ni fɛnw kɛ o ka bɔ Shana Takiyu ta o dɔ ye o kɛra n yɛrɛ ɲɛna jusqu'à ce que Ture y'a fɔ kɛnɛ ka ɲi ko a ye kuma min fɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ɲangi an y'a ta jaw la a kuma ka bɔ Ture ko ale bɛ yen quoi mais sariya fana bɛ yen ni a ye lasɔmini kɛ ka sɔrɔ a ma kuma fɔ a da yɛrɛ la quoi ale bɛ yen ale tɛ nka sariya b'ale sanfɛ aw ye Ture hali n'a sɔrɔ aw sera Ture ma a kana se sariya ma dɛ ni sera sariya ma sariya b'i ɲangi maintenant o min n'o kɛra de karamɔgɔ Abdou Ture o de nana ni gɛlɛya ye ministre la ka taa dɔ ka plateau kan a ye kuma min fɔ kuma bana min na post production ko don u tun bɛ se ka tigɛ ka bɔ a la nka bezi ɲini senfɛ o y'a bila a tɛna kungo s'a ma i tɛgɛ don